العالمين. الحمد لله الذي جعل لعباده مواسم الخير يتقربون فيها إلى الله بأنواع الطاعات فتغفر لهم الذنوب وترفع لهم الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله تعالى واعلموا أنه يجب على المسلم أن يعبد ربه ويطيعه في جميع مدة حياته كما أمر بذلك ربنا تبارك وتعالى، فقال لنبيه صلى الله عليه وسلم: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. قال بعض السلف: ليس لعمل المؤمن غاية دون الموت، ولكن ينبغي أن يخص مواسم الخير بمزيد اهتمام واجتهاد. ومن تلك المواسم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دبب لم مسد. الحمد لله تنوب عليه الذي علمي جعل لعباده مواسم الخير هرب موكى أكجون يتقربون فيها إلى الله بأنواع الطاعات. جنبو يرسوني على الهرب ممنونة ني على بطنونيوي نوبة كسوبي كجومو يافا نينغو كدرجة وقرطة دلبا مسايو عم بشير عالمي يوكا وعلى كلبان دياكا وحده على كلنو لا شريك له فرنغات على له، له الملك مساي على تي وله الحمد تنكان زنم والله تعالى تنكان منغا كان ولوب على دي وهو على كل شيء قدير. سبع الله تعالى فبكلك وقام بالشريعة على كركتينك صلى الله عليه وآله وسلم تدي منا شراكا كهنه دافبي أبيك شنما تشامين على فاكو جيدي على كركا صلى الله عليه وآله وسلم. أنا سمو أني أجيون أني ما من تقرأ أولو نفتشينغا فكتاسي القيامة سنة سليمة وكو أنيون ويلي كنا ويلي دا كان كرما نداء التقوى نوي على نسرانيا ويلي دا كاي إسلامه إسرا على يركا حكولا الله تعالى كدونا عليك يا مركون المسرا على أن يركونا كسرا على يكولا على أمبلكم نمنا كسر على يقول عليكم نكلف أنا والعاقبة للمتقين قبل لبا علي سنة جمتلا يا ربي على كان فروكا الجنة الله تعالى يا كفو أكو أعدت للمتقين قابك لبك بلاي على يسرين جونكما يا ربي على كان فروكا
ko anga don lillahi rabbil alamin wa bayyinat aljina Allah ta'ala ya kufo aka jongi bela mo be ga yala ka Allah to shi nala bi jom bla barala ibi semina to bere yini abe fitini na made yini ana Allah ta'ala bi Johnson abi Sunday fena imago ere tsemin be hal ma do be kashiku e fandan nga mimbu bolo mago maso be ma folo fini mi fle kana kena ma e ka fini marata dato yo itse ga be do nyonfo ah war mbi bolo o be ma dun ko bawo ma chambe kashila ma fo fandan ma chambe kashila ka fo ko doro me de tabula ka so hotel hakili be bugune mbamina o de masrofo ma chambe kashila balokola na mi ma bolo sogona mo bedum folo yer ana ala de o masay ka be sonike chugula mi ere diri ma yima go tsobe ngana bi bla barala ibi semina ala to bere yini fe abafiya oda to ayo kuma yita ka se Qur'an kono ko ala ti jombla foila fab semina bana na farako isse ko damajra ko korote ere mani mun doro matna jogo fila sil fanara ko ine sego ma te ka jagat lanje bo ko de isse ko ay ma te sungolo tle tan duru shu wali ka muganjo ko isse ko kwa faraki isse ko ay isse ko de ka ke ka nye ka sa dana itse nyuma were la mingo kadaka jontiga ala sara ala ni minga kanji tsego ke bana ame minge o bana nye chugo afode ba kwanse ku o korote kwa nga tlunge ke ala ka kirila o korote kwa nga tlunge ke ala ka yamurkum wal iyad billah bana ba wajibiya jonka ala batu ka ala ka yamurkum labatu ashido be kono ashikalo be kono ashi sa be kono ishi mume shi min kalfara ana alafi adrama ala batu de kama ana ala batu nyini be wati bela kuma bela ngamuna don bo weni mfo kuma min foto do akofe wala sa kabino mafo ika kuma ufamu kabo nyona ko ala batu nyini be wati shi wati be kono ikuma alay ufu ala kiraytukum min sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin wal yaqin huna al-maut tafsir kalaw kasu solima chaya ni horoina ya al-yaqin huna al-maut danganiya kambe sayade maya aslamu sayade danganiya idre sabit danganiyanna adama de kilingile beyoro ala kula ngaba soro dawtan nana mana danganiyatu nafa kuma mina ya rabbi ala kana yula ta Allah ta'ala yunyafu an Qur'an kono ko wajaat sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid ako sayas karanda nani chedre ako de dunwe fe be bolimiye ma de siga bulika ta ko da bana sayas karanda nani chiye koro kwa bi nani chiye bema chiye mbi serola ere bi danganiya ya do fenfla de do kuma mbi fenfla fo sayere fe be danganiya me min kelika belli maniale do li femier nyana ma belli maniya me ni femier o sayade adama deo jine melikeu dandanfeu hali menemeni bitamani bulde woni shama be buli khawfan wa firaran min al-maut saya nyesrayeni saya nyebuli kama koroy ko nyena ma be dangan yambe alika mana atogo wirila
ko danganiya keli aflana ale de bina ni danganiya ye hakilima bema adama de fengo ala ko te chi ni saya nanama foni awde ma fela don meta adale saya dla konga ay danganiya sura ala kula adara la ladra adara la harala bal ala ire do dalabla saya kumana ba munu shibeke kafriyala saya kumana ala yo do dalabla ka jongwala fo ko ja chemudu do kera ado kera fi salaf wa fi khalaf folo ani halibi hallo ya soro kafiru tsonga kibaru yo charika chaya hali mamunu be mbolo be shuko ni doctoria mo be sama mamunu mbolo doctoro kasrafe doctoro munu mbolo mena banabato la ulu chama ishiria ke damfara la islamais sa chuni kafiri sa chuni yonje takile أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون إسلامك كان ينما يري كافر كان ينما يتكلي وشو تكلي وكفوي تكلي دكتور نيامو تشاما يو شريعة كو مغامون بساولو بلو باي كافو مامون يمؤمنوي ولو كسايا كتشوكو كان نغو كتم كافر وتاكا saya konde fe mimena ni dangania e beba alere dangania e fe be dangania be min kelika mataka dan aflana alebe dangania di bema ala kula ni ko ala ko te chi ni yere ala bolo domina ma shit se tsega duika kula domina aw do ina no ki me ko kuna abeku ye gwanzan abeku yefui bana ya ala ko alkirama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko imma batu fodda nganya kan na imano yesai wadatu anga ala junuman temene wulu dowi ko ni aya fasar lila ko laysa li amal al mu'min ghaya dun al maut ko jorote islamaka barala no e baran mangay dun al maut fona kare sai de baran ma kunche islamé shibe ababe do ala ko dafe ka fo a on yi doka ko la sakoy a on goro la sakoy ama foni koroy deseka nafila la baram nunge wal maka ala batu baram nunge ni sharabi sonoya kiyala ngando made ngamade te ko mado bi se ko ab fo ko kay eta kayta o de te ala kula iba ala batu de fuga tisha da to ala de kuti illa man ata Allah biqalbin salim kebe kun mamununa oti wasake ko fikan na alama ki to akadi oda to shaytan jigititike abada islamela mu'minina adama dela fona ni bora kuma mina oda to abarakaka dugawla sallallahu alaihi wasallam abit tagayni ka bo shaytana ka flilima shaytana ka yagalabulima ko sayak mana shaytana bid dangari ma dawla hali kuto sayadlaka wal iyad billah laka antanga kabwa asro sayak mana tigi bishinga dimi e toro boyani aka kuma jugufo ab kafiriya kuma fu ko shaytana te fara abada ate muhawala dabla shaytana ka juguyay o de juguya yere iban an fon fengame ko kare juguye e jugu yere ikana kelefa banye shimi ma shaytana de kada ka alabi ke ka tasma di nyini iye ikallaba bada tasma kono skila ikassa kuna goyaka ikassa sori dal ini dalba masacce chenedu ikassa ka sori ni alam mandi shaytan chesri bodefe wa ato bara dabla abada foni ni bora farkolola ona to adama de ki chesri ala welefe kallaba mumma ina ala fi ani kabaran ma kalima rafa dillaka ala kiraka sutki do yinga
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam radiyallahu anha ko baraj men ngadi kire mo ngadi kire mamutu jumen kadi ala kire baraj man ako ni ngali kalama ko ka dume baraka ko de kadi ala kire sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka dume baraj ma kelika kadaka ka chala fe o tigi de bisaka to uka o ka saki to yumangela o de du yini ne du takari kunya damna ya dabla wali kari damna kunga inga laba chena ishita tamashin mai ga kari tura ni ko inga fa saraka to aka baran mamunu ni ala yukeli no ya amma ka dume ka ya rabbi ala ko no ya amma o kukuma na shi wati be baran mange kuma nga ni nga fole ko ko la koro ko nyefe wole wore be nyefe ko nga akon nga kan mu'mini ka do fara ka baran mange ka herek maula fi mawasil alkhair herek maula allo ya soro shi kuma be baran mange kuma ka alai wati munum saya ka tebe wati toka kikanga dofara magodoka barajmana ok maula ikanga dofari ka chesrika ok maula alaykum herma do de swandi ni mantoy akma do betaka sigi do kun kono iko mi juma do yo dundo e akma do betaka sigi sa kono iko mi sungalo yo doy saliba kaloti tamfolo yo doy horoma kalu yo doy unanyu wana ulu watu baran mani wati to tatekili ko anna sura wati bedda makaka mu'mini aka cesri baran mana ko nga kanga do fara cesrika ninga baran ma bulu flalake wati ula alay wati munu kusayakati me wati to bana bolo du bishi wati mimma ula sizani maina ode kalu bilibili minne angum fle aka fo kalu mimbi kwanye ama toyere dawla aye o majamu ko o beke kale de kono ko sungolo makono ko kalu mimbala ka sungolo kono to ya ba fo ale l'envers an ayre ko dono ko kalo me bala ka sungolo kono sungolo mangolo o jate wula jate wali nga fo jate dowla kadaka tamana kalo ko kuma ka chan jate dowla akli folo kanga kebi na soro bebbe mbuka oni bebbe ndo kayre kibaru min sera ma oyoyi ka fo sungolo mangono tli folo o e bijumay bana no ba hakili jigi fena aba hakili jigi sungolo la sungolo mi ni makangi labe ka kono makangi koko maka kono makanga ni soja ni annali makanga ni soja na kumbeli makanga illabe ka bato munu ni ba fe ku boloda ku labe blasinga kabisa بل على كده صلى الله عليه وآله وسلم أنا كصحابه لكم السمالو كوكما دي دمنك كبي عرجبا لو يكالو من سارة كبي عرجبا كالو بس السمالو كوكما بفا بفا لو كوكو ما منيوي وكرتو ما منغرو براجيم بسرعة أكونو جرمو يافا بسرعة أكونو جون بسرعة على لتشومنا أكونو وعلى يري كوريالي كتاو دما ami nisojani ko eje kono ka nisojani ala yoro sarai ka nisojani ala yoro samanti ko wi o de here ka bokati ma ambulo febbeka qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un koni ala ka samanti de qul muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam afwi قل بفضل الله نعلك في سماندي وبرحمته أن نعلك هندي فبذلك فليفرحوا كوني أفلدي وكان نسوجا نكما كندنا يا
apeke awon yana bi ko hina min fora ko wardi ko do apeke ko yana ko samantia min fora ko ambe bulla femunu no fe jien kono ko de ko ga ala na aya kunjeni mi o de aya damne fasari ayi ko huwa khairun mimma yajma'un ko alaka o hine ani alaka of samantia ko de here kasa ko fenga ubala ka femunu fara nyonga bana nga donc sumalo ko aski be feminga o e baraji ko yede aski be feminga o e ala batoi ni mami dam bato chaya la sumalo kono ni ala hinana na kamine ni ke abulo aw yidande wa sumalo kele bi ma teme mala mami madawla hal nais an jaman balo kateme eka ni ka sumalo nyana kateme ataka ibada alqiyama kenaka adaka sumalo kalo kili farangam be ke barajika daraja mun be qurata allah ta'ala baka hina dale ka ta shake ma ashi tsiga foka sada na nyobe nyobugu ta kambala de sumalo barake kuma do de bara jumɛn ye alabato baara alakira tun b'i labɛn sallallahu alaihi wasallam bali ni sunkalo kunbɛli ye ni kumakan ye dama tɛ dɛ ka bato yɛrɛ degeli bila sen kan ka entraînement kɛ ka kɔn sunkalo o de y'a to a sabatira sɔsɔli nana dɔw ko alakira tun bɛ sunkalo mangɔnɔ bɛɛ sun fo dɔɔni dɔw ko a tun b'a yɛrɛ bɛɛ sun nka siga konte mina fo don ba yo ta ko fiko kitabu chama yo sebe don ba chama yo sebe we sumolo makono kli tanduru folo fira kubushu sallallahu alaihi wasallam gair wayo konnana ko umakirae ka shun chaya kalo shila ka tebe sumolo makono ka jaro fare bato minatu na machamana adaka ayre kon ga jetela fem beta dugutigi blo aya bo dugutigi denga kunda ko wala ko abofle parce que abe anchama yena he sungolo seto kaba abi angona ambe fere dumini de masa yani sungolo kasi anga fere le fe dumini ma yani sungolo kasi oh ya do moka hakilo tekili oda to ni ay kira datura ka be anga wati numa kwanza ndeko ni e chidawni nabi mo ni ruka hakilal laje ka yeshi ala kuma ani aundain jagada beba famtane ni kuma ko ni kuma na hadisa la ka fa ko alakira kuma ka sallallahu alaihi wasallam ni ma o ma yini ko a kiro ko ga be sungolo ba de ni ambe ba famtene kanana daga wara foi do yere dala ni kaloina atoni sungolo sira adam ne to do kaba ga alakira kuma sunde chaya ni kono o muye kafar kulol labe doy min bi nawde farday o bani nafla do ke ka labe ki jonki ko ki ke koyo ka be sungolo ba abikete kani wala min foga amma no ma chama اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كلمك سمولو كنو وكي سلفو تابلوي على جنما من تمنى على كرايدا كصحابه صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه مكبارك كذاك ما بين باربا وباربكي aka kai kal labendo sabati o barin ke chukun bala yani kati chwa kati oh hal bara munun do te sebe ko bawi ngani abara ubina ke ka kwa bara keliye bal al ladige ke ka tuka al ladige ta ka sigi wala sai mogo be asbela mamina ni siro kene ka o ke chuko kanye akoro yode ibina hali kɛlɛkɛlaw yanu ka taa kɛlɛ la u bɛ kɛlɛ tulonkɛlama de kɛ fɔlɔ ka u tɛgɛ ja ka bila k'u farikolo labɛn ka bila
وعلى كده كبو كلي ديك صلى الله عليه وآله وسلم نو يكشون شايا سمولو مغنوكو فكتا سيرو لا فو الله كاليلا فما دليكا يا ركرا شونا كالو شيلاكا شايا كتمي سمولو مغنوكا دوكو كايرو كمبا دفا nga wati do temena hal sam ko kele gele dibe ruwa ko kalo sabashu ba rajabashu kasungolo ngono shu masungolo shu o amon ba fokati daga ngami mi daga amo fana kede o mo fo amba fo mo krama kalo fo idafale shu illa ramadan to ko no kuma balule non bo yaf ka kalo do shu fo ka ta furi ka dafa o kramo ke kalo shila ni sungolo ti obi awa sungolo mangono ere fana at alaba ro no ye atletan duru manate ma alaba ro don ba do o shuni kon sungolo mangono tle laba walma siga do amede ba fo mi ko siga do hadisa nana ka fo ko fana shuni tibbe no ya fo siga keme kalo tle mu gon kon do ani kon mi shuni na kera sungolo na ma ke sungolo yere nanga baraji soro ala fardati diti sungolo joli kibaru ya de ibe ngania de tanoi ngambi sunna kera sungolo ya otiko eblew nabal a'malu bin niyyat wa innama likulli imrin ma nawa ngani ni kuma ndu be fara nyonga kuma ndu boda bisiga soro na fara ko kira ko sungolo ngono beshu adama de kuma fo chugola ni fen fam ba beshu ka toto doni abisiga fo kiyo beshu maro yo asura be kodo ke dogo kun kono kle duru ga nay mo ko karsa ko ni dogo kun ere be kono abeni ko ina atiki mangalo dige kadaka dogo kun famba be fo fitini atiki bala o de ato nuhun ka sanke me kono doni biduru sanke me kono biduru mi nuhu yo ke aka mo welella ala ijete folo mi fo ko samba kile paye samba kile ndike abege aka mo wele ko fo sambi duru daba fana kore ba keme kono doni biduru to weli bakile kadaka sumyana na kusube ala harj o fam yali do adamani yakuma fo chukube o fam yali do adamani yakuma fo chukula o nyana ka chambe kambela ni fes sumyana fela asumyana dafalla ka fo pati ya bekala siga butil lo laje fedo sana afalido kasura ba sura ma fa fa dalatiw fitini baje o hakeni do baje nga fo ka fali ona nyona bara mamun ko sha'ban kalo beshuni harami ko kirama beshu la mun fana be ga shu ulu nu etle kelen flabla la o bo wasake min ko kira beshu riwaya do na ko kira sha'ban beshu mi o fo la kira fan bashu ni mige o ka kuma kambo ba nga mamu nga bare o kalu saba shui tafika dabla de ta fo ma shika shu dabla e bisika sheria ka yoro la jara afora kirama adafa sallallahu alaihi wasallam ya shu bisika cliff la sababla ali tlekelem bla wala saka bo o sosoli kono no te ka fo baranma do be ni ye o laydu tayere fe ala kirama ke o chogo ina choinga baranma ngoni sabatiri do islam ya kono baro dodo ala kiraye welida kada baramu mawlu dodo sheria fana to balde o tido bida bunda kono be abaye jumay aslu te femina bida o tarifu ka chan wati koruna tinata do o be kono ga misali ala hal sani ma fam ma mi yella daski ne ko ni kalo metli tension nga ama fo ko ala kirayo fo sallallahu alaihi wasallam ama fo fana ko samanti ya kerengerele do bula ako o yale yere de siku ya ale yere de nganiata ayre fe kalo avec les tensions alay bon ami sey gata shunde ma shu e baran may am comme ni mo ko mi go dongo do ne million elin sadakati jon ba fo ka dabla masta fo ka dabla imba mi go juma le mo lo bora ke be sadakati fa dawna
ama fo ala kira yo fo ama sahaba ko kuma fo la ama fadlu kerengere len fo ala fa ya bla sadakatu jumla kono mam fana e sun programme do ta ayre ga be sun jumla de kono ama fo kalo ni ko mama kon tura ka kalo tile tan folo ko ni tile tan folo san kono ka tugo be sun kira ni fo la wal man biso amofo akodoro ne de boke amba e ka fo haraju fuito la parce que ala kira yo sura do mo koro bato do sura do mo koro kira re kunta ke o chuida no ko kub se ga ke kira sura do koro kada ka shuye fe made ani ma mo ka kalo sabashu ga ama kun gerengera ala anne ko ta fika dabla nda fo ko baraji tala akme tan fe ka koro halishina ke ba kiligilo be nyan mi ngoni fo ala oye afara ko kira makalu dafalen shufo sungalo ire ko éviter ala kira la batuli kama wala say ka bodon bo ko so soli kono ni arajaba shunka kle dama dobla ni sungalo ma ngono shunka kle dama dobla kasroka sungalo shu ala haraj shuye shude c'est pas dans yon kele bato do kama kasro o ni o nywana la dasiki sadakati bola nyuma ya la mashita chiga wiyo wartigi fɛn fɛn n'a kɔni y'a laada sigi ko juma o juma miliyɔn kelen kɔni b'o tila sigida fantanw ni ɲɔgɔn cɛ walima b'o tila misiri kɔnɔ fo ka taa sa maa si tɛ wuli ka taa yɔrɔ ko nin ye bidaa de ye ka juma kɛrɛnkɛrɛn n'i ka sarakati bɔ ye walima ka a dun ma fɛn fɔ ale yɛrɛ de y'a layidu ta dɔrɔn n ye min fɔ o de bɛ nɔrɔ kuma in bɛɛ la a ma ko kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ t'a bolo o kama ale yɛrɛ de ye nin programme ta yɛrɛ ye a bɛ komi ni maa min ko ne b'a fɔ astagfirullah don o don siɲɛ 1000 walima don o don siɲɛ 2000 o kɔrɔ kira ye istighfaru adadu minnu fɔ a n'a ye kɛcogo minnu fɔ i m'o dɔ yɛlɛma ka k'a ye dɛ nka e yɛrɛ de ye nin layidu ta yɛrɛ ye kuma kan b'o de ma sariya tɛ maa bali olu la tant que n'a sɔrɔ bato in ye bato yɛrɛ yɛrɛ aslu b'a la fala haraj an b'a ye kuma dɔw la su ni ko wɛrɛw la mɔgɔw bɛ kɛlɛ k'a la nka n'a sera wariko ma mɔgɔw tɛ kɛlɛ k'a la se ka layidu ta diɲɛ don o don juma o juma nin sarakati ba in bɔ juma o juma n bɛ nin ɲumanya ba in kɛ mɔgɔ si t'a f'i ye k'o ye bidaa ye a n'a kan o b'a dɔn ko asulu bɛ ko in na a bɛ sarakati jumla kɔnɔ o cogo kelen in na ni maa min ye hakɛ dɔ ta komi sahaba kɛ nana ala kira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam kira ye sun programme fɛn o fɛn fɔ a ko k'ale bɛ se fɛn na min t'o si tiɲɛ na ale ye maa min sun ka nɔgɔ a ma u taara se yɔrɔ la ani kira farala min kan o ye ale si bɛɛ kɔnɔ sa a bɛ tile kelen sun a bɛ tile kelen bila o tun tɛ ale kira yɛrɛ ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam nka kira y'o to yen a b'a fɛ k'o layidu min ta kira ko ɔhɔ tiɲɛ don ale kira mana fɛn min sabati o ye kira ka yamaru ye o n'a ye min kɛ bɛɛ ka kan nka sahabakɛ yɛrɛ ka proposition de don bana maa min bato foroba bato ninnu na maa min ye layidu dɔ ta a yɛrɛ ye ne m'a fɔ maa minnu bɛ arajaba ta tile fɔlɔ k'a fɔ n'i ye arajaba tile kelen sun sangaso kelen bɛ jɔ i ye alijinɛ kɔnɔ n'i ye arajaba tile o fana bɛ yen o a bɛ kitabu kɔnɔ kuma min b'a la o ye dɔnnibaaw ka hadisa ninnu ma sa nka k'a fɔ sun yɛrɛ ye haramu ye arajaba kɔnɔ tiɲɛ na ne kɔni ma se k'a fɔ sun ye haramu ye nin kalo in kɔnɔ san kalo dɔ kɔnɔ don minnu sunni tɛ bɛn sariya y'olu fɔ i komi seliba don i komi selijini don i komi ayamu tashriq walima ka juma kɛrɛnkɛrɛn walima ka sibiri kɛrɛnkɛrɛn o n'a ɲɔgɔnnaw sariya tɛ sɔn mɔgɔ ka sun don minnu na ni don min t'o kɔnɔ dɔrɔn sisan e yɛrɛ ka hɔrɔnya b'i bolo o ko la Tabarani nana ni hadisa dɔ ye min b'a jira an na hali bi ko alakira n'a ka sahabaw tun bɛ kɔrɔtɔ sunkalo seli kɔrɔ ka sunkalo ko kuma daminɛ kabi arajaba la Anas de y'a lakale anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam